Surifila filɛbaw an ka foli ni an ka waliɲumandɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen an minnu bɛ yen k'a bɛ kan filɛ jamana in kɔnɔ yan fo ka taa se diɲɛ fantan ani naani an ka foli ani an ka waliɲumandɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu dɔn kɛ a ye an b'a fɔ ko Alahu Taala ka hɛrɛ jidi ani aw bɛɛ lajɛlen alhamdulillah ni waati in na an bɛ Kajolo ale ye Sikaso mara dɔ ye an bɛ yan maa min sababu la o de ye Madu Sila ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Kajolo Madu Sila ni a tɔgɔ yɛrɛ Madu Favɛr an bɛ ale de ka bila kɔnɔna na bi Kajolo ya u ye wele bila an ma k'an ka na an sen jɔ Kajolo an ka na tunga dɔ kɛ Kajolo ya Madu Sila a ye wele bila an ma ka fara a kɔrɔkɛw kan a n'a kɔrɔkɛ minnu bi jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ye maa ni maa jɛlen ka baara kɛ fo ka taa se bi ma fo ka baara yiriwa u bolo i bɛ taa sɔrɔ kɔrɔw de muɲuna ka sabali kɔrɔw de muɲuna ka sabali ka dɔgɔ minɛ u dɔgɔ ye dɔgɔ in de fana ye kɔrɔ minɛ u kɔrɔ ye a kɔrɔkɛ fila min bɛ Bamakɔ n'o de ye Modi Watara ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Modi Watara ale bi Bamakɔ kɔnpayi kunna n'o de y'a kɔrɔkɛ tɔgɔ ye Karim Kɔnɛ expert ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn expert ale fana bɛ Bamakɔ kɔnpayi fana kunna Madu Sila ale yɛrɛ bi Kajolo ya Kajolo kɔnpayi kunna ya u farala ɲɔgɔn kan ka baara kɛ danaya na Alahu Taala ye danaya sabati u ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɛna wa baara taabolo fana ɲɛna wa kɔrɔw fana bi fo k'u waliɲuman dɔn u dɔgɔkɛ minɛni na ka ɲɛ dɔgɔkɛ fana bi fo ka waliɲuman dɔn a kɔrɔkɛw fana minɛni na ka ɲɛ an bɛ dugawu dɔn kɛ nin maa saba in ye an b'a fɔ ko Alahu Taala k'u to ɲɔgɔn ye hali bi Ala ka baara jidi u bolo Madu Sila an nana Madu Sila fɛ yan Kajolo alhamdulilahi bonyaw ye wasakɛ laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabatila a bolo a y'an bonya Kajolokaw k'a ma ko mɔnɛ bɛ u la Bamakɔkaw ko ka d'a kan ko ɲininkali dɔ bɛ kɛ Bamakɔ ko jaabi ɲuman ɲuman bɛ kɛ olu bolo yan nka mɔnɛ min bɛ olu la olu tɛ an lasɔrɔ nka bi an yɛrɛ b'u da kɔnɔ yan sa a mana tigɛ min da fɛ n'Alahu Taala sɔnn'a ma a tɛ kɛ basi ye k'an n'an bɛ dɛsɛ fiyewu ɲininkali 4 ɲɔgɔnna de bɛ an bolo Kajolo yan n'Ala sɔnn'a ma an bɛna o da aw tulo kan an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ nin ye cɛkɔrɔba dɔ de ni a bɛ boli la a ti bi fo n'a y'a jɔ o ye ɲininkali fɔlɔ ye o ɲininkali b'an bolo Bamakɔ yan an bɛ ka kalo 4 kalo 5 sɔrɔ a la a tɛ ka sɔrɔ nka n dalen don a la Kajolo a bɛ sɔrɔ yan an ka ɲininkali filanan an ko nin ye fɛn dɔ ye n'i taara ale sɔrɔ i bɛ 2 sɔrɔ nka n'i fɔla kɔ i bɛ 4 sɔrɔ o ye fɛn jumɛn ye an ka ɲininkali sabanan ciseau kelen min n'a b'a dɔn ni tailleur bɛ baara kɛ ni a ye Jaya Ciseau tɔgɔ bɛ bamanankan na k'aw ka ɲaama a ka ciseau tɔgɔ fɔ anw ye bamanankan na an ka ɲininkali 4 na n'a laban dɔrɔmɛ 100 bamanankan k'a k'o da an tulo kan Kajolokaw n'Ala sɔnn'a ma anw bɛ aw da kɔnɔ yan n'a tigɛla min fɛ Bamakɔkaw fana n'o dɔn n'Alahu Taala sɔnn'a ma an bɛna baara daminɛ sisan Kajolokaw n'a tigɛla min fɛ maaw n'o lakale an ka baara daminɛ fana kɛni merci karamɔgɔkɛ i ni ce n ce n y'a dɔn basi foyi t'e la alhamdulilayi m'Ala tanu ne ko Kajolo bɛ cogo di Kajolo ka di e ye Maru kanuba ye wa i y'a ka denmisɛnnin sɛbɛ ye ɲininkali dɔ bɛ n bolo k'a tɛnku i la n'i y'a jaabi dɔ bolo bɛ n bolo yan n'i y'a d'i ma a b'i lanisɔndiya kosɛbɛ n'i ye cɛkɔrɔba kangarakaki dɔ de ye n'a bɛ boli la a ti bi fo n'a y'a jɔ i ti ɲama i k'o fɔ yan n'a bɛ boli la a ti bi mais n'a y'i jɔ a bɛ bi karamɔgɔkɛ o jaabi tɛ n bolo o tuma e t'i ka dɔ bolo fɛ yan non ne b'a fɛ Ala ka se wɛrɛ yira an na merci karamɔgɔkɛ i ni ce a ni ce n y'a dɔn basi foyi t'e la non basi foyi tɛ n na i b'i fala na ne ko i bɛna taa min n bɛna taa Bamakɔ de o tuma e bɛ mobili jumɛn de kɔnɔ a tɔgɔ ye di Folona transport a diyala n ye ɲininkali dɔ de bɛ n bolo sufɛrikɛ ka d'a kan aw ni cɛsiri ka kan aw bɛ cɛsiri kojugu aw de bɛ bɔ ni maa ye yan fo Bamakɔ yan aw tɛ ji min a tɛ sunɔgɔ ani foli ka kan ɲininkali dɔ bɛ n bolo n'i y'a jaabi mi fɛn d'e ma e t'i ɲinɛ fɛn min kɔ fiyewu i b'o ɲininkali dɔn wa i bɛ ciseau kelen min ni tailleur bɛ baara k'a la e b'o bamanankan dɔn i t'i ɲɛma i k'o fɔ n ye ciseau bon tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ se k'o bamanankan dɔn o tuma i t'i fɛ ka fɛn sɔrɔ wa n bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ mais i tɛ min dɔn i kana kalon tigɛ o la quoi o tuma bɛ dugawu kɛ Ala ka se ni ɲuman ye Ala k'i bolo min kɛ baara la i ni baraji merci karamɔgɔkɛ i ni ce an ce n y'a dɔn basi foyi t'e la non basi foyi tɛ n na ne ye e lajɔ ka 1000 d'e ma sisan k'e k'o bila i kun e ko fɛn min diya e ye k'o bɔ de o bɛ diya n ye kosɛbɛ yɛrɛ de o bɛ diya n ye kosɛbɛ yɛrɛ i ti ɲama i ka dɔrɔmɛ 100 bamanankan ye k'a fɔ n ye 100 bamanankan min fɔ cogo di dɔrɔmɛ 100 bamanankan o tɔgɔ ko manin 100 manin 100 o de ye ka jaabi o tuma 60 fɔ cogo di 60 karamɔgɔkɛ tiɲɛ na n t'o dɔn
ala ka sɛbɛrɛ yira n na n'o tɛ jaabi ma sɔrɔ dɛ merci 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 awɔ an tɛ karamɔgɔ n b'a yɛrɛ sɔrɔ n ɲɛ dɔn basi kɔni t'e la basi foyi tɛ n na o tuma e bɔra Amérique de wa non ma bɔ Amérique nka ne yɛrɛ bangera Côte d'Ivoire i ye kajolo ka de wa bon ne sigilen bɛ Kajolo yan ahan a ka ne ko kajolo bɛ cogo di de bon Kajolo an bɛ se k'a fɔ a ka nɔgɔn i n'a fɔ a ka gɛlɛn a jala n ye ɲininkali dɔ de bɛ n bolo n ka cɛ n'i y'a jaabi n bɛ 1000 d'i ma sisan i b'i kɔ don n'o ye o ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ nin ye cɛkɔrɔba kangarangaki dɔ de ye n'ale bɛ boli la a ti bi fo n'a y'a jɔ Ivoirien i t'i ɲɛma i k'o fɔ n ye yan n k'i ka 1000 d'i ma an t'o kɛ hakili ya hakili hakili de don ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma an ka jaabi ma sɔrɔ dɛ ala ka sɛbɛrɛ yira n na merci karamɔgɔkɛ i ni ce man cɛ somɔgɔw don anba basi kɔni t'i la kajolo ya wala basi foyi tɛ n na aw de ko anw ma ko Bamakɔkaw bɛ ka mɔnɛ don aw la ko ka d'a kan ɲininkali dɔw bɛ tiɲɛ ko Bamakɔkaw la olu tɛ se k'a jaabi nka a jaabi bɛ k'aw bolo i ti ɲɛ n ma dɔrɔmɛ 100 bamanankan i k'a fɔ n ye dɔrɔmɛ 100 bamanankan a bɛ fɔ ko tama i ti mɔnɛ b'u yɛrɛ la a cala dɔrɔmɛ 100 tan t'o dɔn kɛla baara ye ko ta kajolokaw Bamakɔkaw laban na yɛlɛ o la karamɔgɔ ne ko nin ye mun de ye ne bolo kɔnɔ o ye 1000 ye 3000 e ko 4000 tɛ de n ye nin bɛɛ d'e ma sa e bɛ kɛ cogo di a bɛ nisɔndiya kosɛbɛ n bɛ 100 di e yɛrɛ ma e bɛ 100 di ne ma karamɔgɔkɛ basi tɛ komi ne bɛna 100 sɔrɔ 1000 nɔfɛ o tuma ne n'a nɔgɔya e ma i ka 100 di ne ma o ti dɔwɛrɛ ciseau tayiruw bɛ tigɛli min kɛ ni ciseau min ye jaa bamanankan to a bɛ i ti ɲɛma i ka bamanankan to a fɔ an ye bon vraiment ni ciseau kɔni don ne ma tɔgɔ la ni tigɛnan tɛ tigɛnan d'accord n y'o lɔ mais n'a kɛra silamɛya 100 ne kun don n bɛ se k'o fɔ ɲɛna o jaabi o ye filɛ nin ye o tɛ di ma ala ka sɛbɛrɛ yira n na merci merci bisimila karamɔgɔkɛ i ni ce awɔ n ce e bɛ kajolo ya a bɛ san joli bɔ a ka ca dɛ a san ka ca dɛ a san ka ca n y'a dɔn e bɔ n bɛ san 100 ni san 20 fɛ o ti baasi ye i ti ɲama i ka nin ye cɛkɔrɔba kangarangaki dɔ de ye n'ale bɛ boli la a ti bin nka n'a y'a jɔ a bɛ bin yɔrɔ cɛkɔrɔba kɔni taama ka nɔgɔ a ma ni boli ye nka boli de ka nɔgɔ nin ma ni jɔli ye i ti ɲama i k'o kɔrɔ fɔ n ye o ye juma ye juma juma u bɛ ɲɔgɔn fan fɛ fiyewu a juma ma yɔrɔ bɛ min sisan ne kɔni y'a ye komi juma don tiɲɛ la wari ka di fɛn yɛrɛ t'a dɔn e bɛ min fɔ bilen ala ka sɛbɛrɛ yira n na a ma sɔrɔ merci merci karamɔgɔkɛ i ni ce awɔ a ni ce n y'a dɔn basi t'i la basi tɛ n na e ka nin 1000 kun minɛ ta dɛ a kun minɛ ta nka n'i y'a jɛ i bɛ 1000 bila i b'a bila nka ni e y'a sɔrɔ ne b'a bila tari m'a faamu i ti ɲama ciseau tayiruw bɛ tigɛli min kɛ ni ciseau kelen kelen min n'i b'a dɔn i ka bamanankan fɔ n ye i ti ɲama tigɛlikɛla tigɛlikɛla wɛrɛ tɛ yen min tɛ ciseau ye tigɛlikɛla bɛ min dɔ wɛrɛ bɛ yen min tɛ ciseau ye o tɔgɔ ye di i t'a kun fila sa ala ka sɛbɛrɛ yira n na merci ne fa i ni ce n ce e dɔn basi foyi t'i la basi foyi tɛ n na alhamdulilayi kajolo est ce que a ka di kajolo a ka di kojugu a ka di a diyala n ye ne fa i denkɛ b'i kɛrɛfɛ ɲininkali dɔ de bɛ a bolo ka cɛngu i la n'i y'a jaabi a bɛ 1000 d'i ma e n'o don dumuni na ka taa yɔrɔ dɔ la o tɛna fisaya o fisaya o fisaya i ti ɲama i ka dɔrɔmɛ 100 bamanankan i k'a fɔ n ye dɔrɔmɛ 100 bamanankan ni mi jija ne fa nin wari mina taa k'i to yen sa dɛ dɔrɔmɛ 100 bamanankan bamanan 100 ani 20 bamanan 100 ani 20 jaabi sɔrɔla i ka 1000 minɛ a to kamera tigi la kamera k'a lajɛ
a ye tiɲɛ fɔ i ni baraji han merci bamanan 120 o de ye 100 ye merci i b'a tigɛ karamɔgɔkɛ i ni ce ni ce n y'a dɔn basi foyi t'i la Kajolo yan non basi foyi tɛ n na basi foyi tɛ n na i ti ɲama i ka ciseau min n'i b'a dɔn terroriw bɛ tigɛli kɛ n'a ye i k'a tɔgɔ fɔ n ye bamanankan na ciseau ka tigɛli fɔ ka bamanan o bɛ tigɛli kɛ ni ciseau min ye bon an b'a fɔ o ma ko fini tigɛ nɛgɛ fini tigɛ nɛgɛ fini tigɛ nɛgɛ o de ye ka jaabi ye n y'a dɔn wari bɛ sɔn ka diya ye dɛ wari ka di ne yɛrɛ walahi n yɛrɛ sɛgɛn bɛ wari de kɔ Kajolo yan ala ka wari nɔgɔya ni bɛɛ lajɛlen nka jaabi ma sɔrɔ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na merci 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 karamɔgɔkɛ i ni ce n ce n y'a dɔn basi foyi t'e la Kajolo yan alhamdulilayi basi foyi tɛ n na yan Kajolokaw de ko anw ma ko Bamakɔkaw bɛ ka mɔnɛ don olu la ko ɲininkali dɔw bɛ tiɲɛ kun ye ka sɔrɔ a jaabi bɛ Kajolo yan nka bi n'Ala sɔnna o ma anw bɛ Kajolo daw kɔnɔ yan bi ni jaabi sɔrɔla ni min tɛmɛna yan anw n'o lakale Bamakɔkaw fana tulo ka ye i ti ɲama ciseau min bɛ tigɛli kɛ ja tɔgɔ b'a la bamanankan na ne yɛrɛ tun t'a dɔn i ti ɲama i k'o tɔgɔ fɔ n ye bamanankan na n y'a faamu ne bɛ tɔgɔ min dɔn a la o la o ye Sirife Sirife o de ye so tɔgɔ ye i ka jaabi don nka anw kɛn bɛ ka min ka jaabi ye e ma so ma fiyewu ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na merci i ni baraji han karamɔgɔkɛ i ni ce n ce o basi foyi t'i la basi foyi tɛ tun k'an bɔla fo Bamakɔ ka na Kajolo yan Kajolo Madu Sila Madu Favɛr ale de ye wele bila an ma alhamdulilayi bi an bɛ Kajolo yan i ti ɲama nin ye cɛkɔrɔba kangarangaki dɔ de ye anw bolo depuis Bamakɔ fo yan n'ale bɛ boli la a ti bi fo n'a y'a jɔ i ti ɲama i k'o fɔ yan o ye jɛnɛkala ye jɛnɛkala o de y'a jaabi lakika yɛrɛ ye nka anw kɛn bɛ ka fɛn min k'a jaabi ye e ma s'o ma n'o tɛ jɛnɛkala yɛrɛ de y'a jaabi ye nka an y'a dɔn k'o bɛ sɔrɔ joona an ye jaabi wɛrɛ k'a la o de t'i sɔrɔ e ma s'o ma han ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na merci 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 karamɔgɔkɛ i ni ce an b'a ni ce y'a dɔn basi foyi t'i la basi tɛ n na Kajolo bɛ cogo di Kajolo a ka di yan awɔ Kajolo ka di Kajolo ka di i ti ɲama ciseau anw mɛnna k'a kɔrɔ ɲini an m'a sɔrɔ ciseau bamanankan nama a to a bamanankan na i ti ɲama i k'o fɔ an yan ciseau bamanankan nama ko kɔtɛ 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 min bɛ tagama duguma kɔtɛ dɛ n filila ne yɛrɛ sigi n tɔgɔ da a bɔla n kɔnɔ koyi a bɔla n kɔnɔ wari yelen y'a bɔ a kɔrɔ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na merci merci ne fa i ni ce n ba ni ce y'a dɔn basi foyi t'e la tana si tɛ e de ye Madu Sila Kajolo Madu ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn Madu Favɛr o ka deuxième vice président o de ye e o tuma ala n'i ka cɛsiri fɛ tunga wulila ka ɲininkali dɔ tɛngu i la n'i y'a sɔrɔ ba kelen bi yan wari tɛ sa nka o bɛ worosɔngɔ sɔrɔ ciseau tɔgɔ bamanankan na i ti ɲama i k'o fɔ an ɲa ciseau tiɲɛ na na ciseau bamanankan na tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn n t'o dɔn ne fa ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na merci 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 karamɔgɔkɛ i ni ce nba e tɛ na yɔrɔ basi t'i la walayi basi foyi tɛ n na i bɛ Kajolo Kajolo ka di yan walayi Kajolo ka di kojugu kojugu o ti baasi ye nin ye mun ne tɛgɛ kɔnɔ n ye wari ye tigɛ kɔnɔ est ce que nin ka di ye walayi kojugu ala ka nɔgɔya ni bɛɛ lajɛlen i ti ɲama nin ye cɛkɔrɔba kangarangaki dɔ de n'a bɛ boli la a ti bi fo n'a y'a jɔ i t'o jaabi fɔ n ka ba kelen d'i ma ale jaabi caman n t'ale jaabi dɔn n bɛ se ka min fɔ jaabi komi jaabi o ye ciseau tɔgɔ ye o jaabi ye jumɛn ye o jaabi o ye kɛmɛsun ye jaabi sɔrɔla i ka ba kelen yira kamera la Kɛmɛsu i ni baraji merci karamɔgɔkɛ n y'a dɔn basi foyi t'i la Kajolo yan foyi tɛ ne la wari an bɛ gɛlɛyaba min na i ko bi ni maa min ye ba kelen d'i ma o tigilamɔgɔ foli o kan ka fo cogo di a bɛ fo yɛrɛ de fo ka tɛmɛ a bɛ fo yɛrɛ yɛrɛ de o ti baasi ye nin ye cɛkɔrɔba kangarangaki dɔ de ye n'a bɛ boli la a ti bi fo n'a y'a jɔ nin ye cɛkɔrɔba kabako fɛn ye dɛ i ti ɲama i ko jaabi fɔ n ye n'a jɔla n'a tɛ jɔla n'a bɛ boli la cɛkɔrɔba in ye kabako maa de ye wari in bɛna taa k'i to yen sa dɛ
a bɛ sɔn ka kɛ. Ala ka sɛwɛrɛ yira an na. Merci. Merci. N ka cɛ a bɛ cogo di? Tɔɔrɔ tɛ yen. N y'a dɔn basi foyi t'i la. Basi foyi tɛ n na. E bɛ yɔrɔ jumɛn na? Yan yɔrɔ tɔgɔ ye di? Yan ye Kajolo de ye. Yan bɛ cogo di de? Yan a ka fisa. A ka fisa. A tun bɛ tɛ ka wari sɔrɔ a la? Dɔɔni dɔɔni. N bɛna wari d'i ma sisan. Cɛkɔrɔba kangarangaki dɔ de ye nin. N'a bɛ boli la a ti bi fo n'a y'a jɔ. I ti ɲamɛ k'o jaabi fɔ yan. O ye samara de ye. Samara fila ni dɔ in binna i tɛ se ka taa ka dɔ in dɔn. Ala ka wari nɔgɔya ni ye. Nka ni jaabi ma sɔrɔ merci Ala ka sɛwɛrɛ yira an na. An y'a fɔ aw ye an bɛ Kajolo yan an bɛ maa min ka dɛmɛ kɔnɔna na Kajolo o de ye Madu Sila ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Madu Faveur ni Kajolo Madu don ka fara a kɔrɔkɛw kan n'o de ye Modi ani Modi Watara ka fara Karimu Kɔnɛ kan olu ni ka fara Madu Sila yɛrɛ kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ no Folona transport ye Folona ale bɛ bɔ Sikaso ka na fo Kajolo yan ka taa Abidjan ka taa Burkina i mana taa yɔrɔ yɔrɔ la yɔrɔ yɔrɔ bɛ k'o ka di ye n'i taara Folona transport la n'Alaw taala sɔnn'a ma i bɛ se i seyɔrɔ la an bɛ foli bila Modibo Watara ma n'o ale bɛ Bamakɔ ka fara Karimu Kɔnɛ kan ale fana bɛ Bamakɔ an bɛ foli d'u bɛɛ lajɛlen ma Bamakɔ n'i taara Sogonikɔ gare la n'i ko Folona transport bɛ fan o fan n'i taara Sogonikɔ la ka ɲininkali kɛ i bɛ taa ninnu fila sɔrɔ yen n'o de ye Modibo Watara ka fara Karimu Kɔnɛ kan nka n'i nana Kajolo yan Madu Sila Madu Faveur i bɛ ale sɔrɔ Kajolo yan an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma an bɛ olu de ka dɛmɛ kɔnɔna na bi an bɛ Kajolo ka cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo ka fara a dugutigiw kan a n'a denmisɛnw ka fara a alimamiw kan ka fara a maires kan an bɛ foli di nin bɛɛ lajɛlen ma Madu Sila tɔgɔ la. Ɲininkali 4 de tun bɛ an bolo Kajolo yan nka alhamdulilayi Kajolokaw ye mɔnɛ bɛ u yɛrɛ la fila sɔrɔ la nka fila bi sen na hali bi ɲininkali 4 ti dɔwɛrɛ ye an ko nin ye cɛkɔrɔba kangarangaki dɔ ye k'a to boli la a ti bi fo n'a y'a jɔ o ye fɛn jumɛn ye o jaabi ma sɔrɔ an ka ɲininkali 2nan an ko nin ye fɛn dɔ ye n'i taala ale sɔrɔ ye i bi fila sɔrɔ nka n'i fɔla kɔ i bi 4 sɔrɔ o fana ɲininkali ma jaabi an ka ɲininkali 3nan ciseau tɔgɔ bamanankan na o ɲininkali fana tun y'a 3nan ye nka o jaabila an ka ɲininkali 4nan dɔrɔmɛ 100 bamanankan na o fana jaabila ɲininkali 2 min jaabila an bɛ na o jaabi dɔw tulo kan ka fara maaw ka jaabi kan ɲininkali fɔlɔfɔlɔ min jaabila n'o de ye ciseau tɔgɔ bamanankan na ciseau tɔgɔ Kɛmɛso i n'a fɔ an balimakɛ y'o fɔ an ye cogo min na Kɛmɛsu n'i ko Kɛmɛsu fan o fan o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ i ye ciseau tɔgɔ fɔ bamanankan na ɲininkali 2nan min fana sɔrɔla n'o de ye 100 bamanankan na 100 bamanankan na bɛ fɔ cogo di bamaana 120 bamaana 100 o de ye 80 ye 100 i bɛ 20 min fara a kan o b'a kɛ 100 ye fɔcogo wɛrɛ b'a la n'o de ye silamɛya 100 n'i ko silamɛya 100 dɔrɔn i ye 100 fɔ coyi nka n'i ko bamaana 120 a bɛna fɔ i ye 100 fana fɔ coyi an bɛ jaabiba ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ Kajolo ka Kajolo ka cɛman n'a musoman fɔ n'Alaw taala sɔnn'a ma u bɛ wele bila an ma siɲɛ wɛrɛ an bɛ na ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ yan Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.